An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an minnu bɛ k'an filɛ nin wagati in na bi Maliactu ka don kibaru na lasaw ma balimakɛ Aliyu Hase de fɛ. Ayiwa an bɛ bi kunnafoniw dayɛlɛ ni école karamɔgɔw ka wulikajɔ dɔ ye ayiwa min bɛ jamana fantan naani bɛɛ la an bɛ bi don min na. Ayiwa an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko école karamɔgɔw ni olu ni an ka jamana ɲɛmaaw kɔni tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ k'a d'a kan école karamɔgɔw kɔni bɛ baarabila dɔw la min bɛ ayiwa waatini bɔ sisan. Ayiwa école karamɔgɔw ka hakɛ ɲini jɛkulu minnu bɛ olu kɔni y'a ɲini école karamɔgɔw bɛɛ fɛ olu ka bɔ bi ka bɔlɔnkɔnɔnaw minɛ ayiwa Mali fantan naani bɛɛ ni ka taamaba kɛ ka se ka u ka nisɔngoya yira ayiwa jamana ɲɛmaaw kɔni bɛ ka ayiwa wale min ta ka olu kɔni sɛgɛrɛ u ka laɲini ninnu na. An bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni an bɛ se k'a fɔ a ye ko o taama ninnu kɔni daminɛna Mali fan caman ayiwa école karamɔgɔw ale ni école somɔgɔw kɔni fɛ. Ayiwa ni jama caya ale ni ko minnu mana fɔ nin ko ninnu na an bɛ tila k'o da aw tulo kan an ka kunnafoni wɛrɛw la. Ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ ko polisi kura 746 ayiwa olu de kɔni bɔra ka fara ayiwa polisi kɔrɔ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ. Ayiwa an b'a yira la k'a fɔ ko ninnu ka bɔli o kɛra kunun mars kalo tile 5 ayiwa école nationale de la police la ni ale yɛrɛ bɛ ayiwa Bamako yan nɔ. Ayiwa an b'a yira la k'a fɔ ko ni polisi kura ninnu kɔni ye kalo caman kɛ u tun bɛ ayiwa ni école kɔfɔlen in na ni o ye ayiwa polisiw ka ayiwa kalanyɔrɔ ye. Kabini juin kalo tɛmɛnen ni o ye san 2018 juin kalo ye ayiwa ni makɔfɔlen ninnu kɔni tun bɛ ayiwa nin kalanyɔrɔ in na cogo min na fɛn o fɛn ye polisiya yɛrɛ taabolo ye u bɛ se k'o dɔn cogoya min na. An bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni ninnu kɔni bɔra u bɛna fara ayiwa polisi kɔrɔlenw kan. Ayiwa an b'a yira la k'a fɔ ko ni polisi kura minnu yɛrɛ bɔlen filɛ nin ye muso 191 olu de kɔni bɛ ayiwa olu la. Ayiwa olu yɛrɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u tun bɛ kunun ayiwa mars kalo tile 5 ka u kali k'a yira k'a fɔ kɔni ko olu bɛna baara kɔni o daminɛ sariya kɔni hukumu kɔnɔna na wa k'olu bɛ ko bɛ kɛ min yɛrɛ ye jamana kɔni o ka lakana olu bɛ se k'o bila ba la cogoya min na. Ayiwa ninnu ye u kali fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko olu bɛn'u ka baara kɛ ni cɛsiri ye ani ladiriya de ye fɛnɛ. Ayiwa nin kɛnɛ in kan an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko minisiri min ka baara bɛnnen bɛ lakana ko kunna ale ni polisi ɲɛmaabaw bɛɛ tun bɛ yen yɔrɔ in na. Ayiwa min yɛrɛ ye polisi ɲɛmaaba ye ni o ye directeur national de la police ye ale y'a ɲini ayiwa polisi kura minnu filɛ nin ye ka bɔ k'u kɔni ka ko bɛ kɛ cogo min na u ka baara kɔni a ka kɛ jɛlenya kɔnɔ maa si kɔni kana fɛn sɔrɔ jamanadenw na k'a fɔ ko a bɛ o daw la k'o ye ko kolon kɔni ye. Ayiwa ko ni o yɛrɛ bɔra yen ko a jigi dalen bɛ ninnu kan kosɛbɛ ko k'a d'a kan u bɛ bɔ waati la waati min na jamana kɔni a basigilen tɛ wa k'u kɔni bɛna kɛ sababu ye ka dɛmɛba don ayiwa polisiw yɛrɛ ka baara kɔni kɔnɔna na. Ayiwa nin fɛnɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ ko Yoroso ni ale bɛ Sikaso mara la an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni bana jugu dɔ kɔni donnen bɛ yen baganw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya so ale ni faliw kan yen yɔrɔ la. Kunnafoni dɔw sera an ma minnu y'a yira k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye bagan 100 ye a yira la k'a fɔ kɔni ko nin bana jugu ye olu bɛɛ minɛ ayiwa Yoroso ni a kɛrɛfɛ duguw la. Ayiwa a yira la k'a fɔ ko nin bagan 100 ninnu na min ye 25 ye olu yɛrɛ bɛɛ kɔni sara. Bagan dɔgɔtɔrɔ minnu b'an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'olu ma ko vétérinaire olu dɔw kɔni bɔra ka taa ayiwa jateminɛ kɛ nin yɔrɔ ninnu na. Ayiwa olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin ye bana ye bana min dɔnnen don olu fɛ wa ko fura kɔni o bɛ se ka sɔrɔ a la. An b'a yira la k'a fɔ ko janni ninnu tun ka nin jateminɛ ninnu kɛ ayiwa dugudenw yɛrɛ tun bolo ko bana in kɔni fura t'a la. An b'a yira la k'a fɔ ko bana in ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ an kɛrɛfɛ dugu la i n'a fɔ Niger ayiwa nin ye a ye tiɲɛniba dɔ ye ka tɛmɛ Mali yɛrɛ kan. Ayiwa ni nin kunnafoni tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ segin ka na Bamako yan nɔ an b'a yira la k'a fɔ ko mars kalo tile 3 su ayiwa point G ni ale bɛ Bamako commune 3nan na yen kɔni marifatigi 2 ale ni murutigi ayiwa wɔɔrɔw olu n'u bɛɛ tun faralen ɲɔgɔn kan u tun bɛ taa mɔgɔ 7 ɲɔgɔnna na olu kɔni ye su bɛɛ ban u tun bɛ ka bin mɔgɔw kan k'u bolofɛn minɛ u la ayiwa point G. Ayiwa kunnafoni minnu sera ma olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ kɔni ko ninnu yɛrɛ tun tɛ maa minnu kɔni tun si kɔrɔbalen don kosɛbɛ ayiwa olu de kɔni tun bɛ yala yala la ni maa o maa n'u n'o bɛnna u tun bɛ u bolofɛn minɛ u la. Ayiwa o de senfɛ a yira la k'a fɔ kɔni ko ni maa jugu ninnu ye maa 4 lajɔ ni k'u bolofɛn minɛ u la o bolofɛn ninnu kɔni wari tun b'o la ale ni telefɔni a yira la k'a fɔ yɛrɛ k'u sera ka maa 4 ninnu tun bɛ ka yala ka 5000 de bɔ olu kɔni bolo. Ayiwa u tilalen ni maa 4 ninnu na a yira la k'a fɔ kɔni k'u taara ɲɛfɛ ka taa ekɔlidenw dɔw fɛnɛ sɔrɔ yen n'olu tun faralen ɲɔgɔn kan ka kalan dɔw kɛ yen ayiwa k'olu fɛnɛ k'u jagoya k'u bolofɛn minɛ u la. U taara ɲɛfɛ tuguni ka taa a sɔrɔ ayiwa maa dɔ kɔni fɛnɛ bɛ a ka so kɔnɔ ni ka u ka so dakari ka u ka fɛn caman kɔni fɛnɛ suɲɛ. A yira la k'a fɔ ko su bɛɛ kɔnɔ ni maa 7 ninnu ni olu tun ye ayiwa marifatigi ni murutigiw ye ayiwa u kɔni yala yala la ayiwa nin yɔrɔ ninnu na ka tiɲɛni kɛ nka hali bi a ma se ka dɔn mɔgɔ kelen minnu don wa tɛgɛ kɔni o ma se ka da u kan fɔlɔ. Ayiwa ninnu de tun ye kibaruyaw ye k'a lase aw ma bi aw ni ce aw ka kulomajɔ la.